Anga foli be aw ye juma novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 talan gosikan ye ka bɔ Bamakɔkaw fɛ yen nɔ Mali kura kɛnɛ sigi kan ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Waati bɛ ka kurun Kamala Harris ni Donald Trump bolo u ka l'Amérique masayaso kɔnɔ doni kɛlɛw la bi juma la tile 3 dɔrɔn ni kalata cɛla la u fila bɛɛ kɛlen bɛ ka kanbɛn di miliyɔkikaw ma Wisconsin mara dugu belebeleba George Atino bɛna a kunnafoniw lase anw ma. Senegalikaw fɛ l'Amérique jamanadenw bɛɛ sigilen do ka l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalata ninnu makɔnɔ ni natabaw ye Mariam Traoré bɛna Hawa ni Johnson Sambu VOA kunnafonidila ka laseliw mana bɔ an ye bamanankan na. Dayirimɛ minan sɔngɔw bɛɛ ka yɛlɛn tuguni kokura Bamakɔkaw fɛ yen nɔ waleya minnu kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye mɔgɔw bolo VOA Bambara ka laselikɛla Mariam Kuyate taara sugu kɔnɔ ka taa sɛgɛsɛgɛ an bɛna a ka détails lamɛn a kan. I n'a fɔ juma o juma musow ka kɛnɛ a bɛna sigi ni Sanu Jɛnɛbaja ye VOA ka laselikɛla min bɛ Bobo Julaso. Aya aw bisibila an bɛna dayɛlɛ ni l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw ye tile 3 dɔrɔn de bɛ ani kalata cɛ bi juma la Kamala Harris ani Donald Trump filaw bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wele bila miliyɔkikaw ma Wisconsin mara duguba an ka George Atino ka laseliw lamɛn. Kamala Harris démocrates ka fanga ɲinina ani Donald Trump républicains kɔni ka fanga ɲinina olu fila bɛɛ lajɛlen bɛna u ka fanga ɲini ɲɛnajɛw kɛ bi jumadon su wa u bɛn'o kɛ mara min kɔnɔ o tɔgɔ ko Milwaukee dugu in kɔni la kilomɛtiri 7,000 ɲɔgɔn o de bɛna kɛ fanga ɲinina filaw kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ fanga ɲinina fila ninnu olu minnu bɛ k'u ka lajɛ labanw kɛ waasa ka se ka kalatalaw lasɔn u ka olu sugandi cogo min na ni mara in kɔnɔna la yen Kamala Harris ale kɔni bɛna dɔnkilidala Cardi B de ka dɛmɛ sɔrɔ ale mun yɛrɛ kun sugandira dɔnkilidala wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Beyoncé, Jennifer Lopez walima basketikɛla LeBron James fɛ fan wɛrɛ fɛ Donald Trump ale ta fan fɛ sa ale bɛ sɔn k'i sinsin hali bi Joe Biden ale ka kumakan kan o mun y'a lase k'a fɔ ko Donald Trump kanubaw k'olu ye ɲama de ye hali n'o y'a sɔrɔ Joe Biden ale tilala ka hakɛto ɲini kɛ o kɔ wa Donald Trump ale fana yɛrɛ tun y'a lase k'a fɔ ko ale kɔni bɛna kɛ fanga ɲinina fɔlɔ ye ka taga Dearborn na ni o bɛ Michigan mara kɔnɔna la o ye duguba ye mun kɔni duguladenw fanbaw ye arabuw ye olu minnu bɛ k'u yɔrɔ jan démocrates la k'o kun kɛ u ka dusukun tɔɔrɔ ye sabula ko o fanga kɔni y'i ka dɛmɛ lase Israel ma ka sɔrɔ u bɛ ka mugujugu kɔni fili Gaza kan Wisconsin kɔni ye taamasiyɛn ka jira k'a fɔ ko fanga ɲininaw kɔni cɛ koronnen don kosɛbɛ sabula san 2016 mara tun ye Donald Trump kɔni de sugandi ka sɔrɔ san 4 o kɔfɛ san 2020 o tun ye u ka kala kɔni di Joe Biden de ma. Alisa ni sira kelen nin kan ayiwa l'Amérique jamanaden minnu bɛ Senegal bɛ sigilen ka nin kalata ninnu makɔnɔ ni natabaw ye Mariam Traoré bɛ Awa ni Johnson Sambu VOA ka kunnafoni ka laseliw kɛ mana bɔ an ye. Amérique jamanatigi sigi kalata nafa ka bon américaindenw bolo minnu sigilen do Senegal jamana kan ko hali ni o y'a sɔrɔ u ka jan u ka jamana la a kalata yɛrɛ kofɔ baara nafa madɔgɔya u fan fɛ o de y'a to nin denmisɛn sifin y'a seereya ko yɛlɛmaw donna a baaraw taabolo la. A ka gɛlɛn Amérique jamana kɔnɔ ne ye hakilina falen camanw de kɛ jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ o kun kan kabiri ka dɔgɔn n ye baara caman kɛ ni cɛbɔw ye sanko minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka fara o fɛnɛ kan minnu bɛ marabolo kɔnɔ nka yan tɛ se ka o baara in kɛ tuguni n sen donninba tɛ jamanatigi sigi kalata baaraw la nka an kɔni bɛ k'a lajɛ yɔrɔ jan fɛ ka fara fasiri sɛbɛnw kalanni ka don o don walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ États-Unis jamanatigi sigi kalata natɔ in kan. Kalata nafa ka bon kosɛbɛ Amérique denmisɛn sifinw yɔrɔ a fanba caman b'u labɛn ka bɛn jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ barosigiw ma n'o kɛra barosigi fila ye fɔlɔ o kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani jamanatigi dankan Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ farafina gun kan a yankan ka bon u bolo ka kɛ n'u ka yeta ye kalata ko la ayi jagoya t'o ye
Madeleine Litter ye écoleden ye a ko Oh, it definitely could have an impact. a ko nɔ bɛ se ka ye nka n tɛ se k'a fɔ k'a ka kan ka kɛ o cogo de la jagoya la nka n kɔni b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka fɛn o fɛn fɔ i kɛra Senegal jamanaden ye o walima Ameriki jamanaden a nafa bɛ se ka kɛ min ye ne ka faamuyali cogo la yɛlɛma bɛ se ka don kow taabolo la cogo min na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ne yɛrɛ bila n ka kala ta ka fara o fɛnɛ kan n bɛ n janto maaw ka fɔta la kosɛbɛ ka fara kalata cɛbɔw yɛrɛ kan Hear about the candidates as well. ni hakilina in falenna a n'a jɔnyankɛ cɛ n'o ye Bridget Brown ye ale min ka taama Senegal jamana kɔnɔ tɛna se ka kɛ gwɛlɛya ye min nɔ bɛ ye a ka sugandili la a bɛna sɔn ka hakilina wɛrɛw de di a ma ka ɲɛsin cɛbɔw ma a ka kan ka min sugandi Aux États-Unis, ne hakili la ka n yɛrɛ ye yan o ye ne bila ka hakilina dɔ ta min nafa ka bon ka kɛ ni jamanatigi sugandili ye min ka hamina bɛna kɛ jamana wɛrɛw ka kungow ye jamana wɛrɛw ka seko u ka ladalakow kɛrɛnkɛrɛnniyala farafina gun kan a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ an k'a ye ka se k'a dɔn an ka yan k'an ka hakilinaw ta ka taa fan min fɛ n'o bɛ se ka kɛ nafabɔ sira ye jamana wɛrɛw ma ne bɛ cɛbɔ dɔ de ɲini nin ko nunu bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ min na min fɛnɛ bɛ nin ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don n'o ye nin hakilina nunu ye n'o bɛ kɛ ni Ameriki jamana ka a yɛrɛ yirali ye sira ɲuman kan diɲɛ fan wɛrɛw fɛ que je puisse être le plus informé avant l'élection. kabiri diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na u ka kɛ demokratiw ka tɔnden ye walima républicainw ka tɔnden ye wo ni américain nunu kelen do ka nafaba de ye jamanatigisi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo tile 5 ɲinan san nin tun ye VOA Afrique ka kunnafoni sɛnsɛnna Wayne Johnson Sabu ka laseliw ye ka bɔ Dakar VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré awa sisan an ka lamɛniki jamanaden minnu fana sigilen bɛ Kenya olu ka hakilinaw lamɛn kalata ninnu kan ayiwa kumakan ninnu taara Juma Manjangwa fɛ Modibo Dambeli Ameriki jamanaden mun sigilen bɛ Nairobi Robin Emerson ni ale bɛ Kilimani ani dugukɔnɔna ye kilomɛtiri 5 ɲɔgɔnna ye ani a y'a sɔrɔ a yɔrɔ ka ja a bɔdugu la Robin Emerson a kɔni wulilen no k'i jɔ kosɛbɛ kalatɔgɔ kumaw la ale de bɛ demokratu olu ka kulu min bɛ Kenya ale de ye o ɲɛmɔgɔ ye ale ye demokratu ka tɔn kanubagaw ye minnu bɛ Ameriki jamana kɔkanna la ale ko i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la ko Ameriki jamanaden i kan k'i da don jamana ka kalatako kumaw la i bɔyɔrɔ dugu It's important and it's significant for us to continue nafaba de b'a la an ka bɛɛjɛ fanga jɔsenw sigisenw k'olu labonya yaasa mɔgɔ bɛɛ ka se ka o ka hakɛ in k'a lawaleya hali ni y'a sɔrɔ Ameriki jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan duniya fanfɛla la fɛrɛ ka kan ka d'u ma u bɛ fɛ jamana ka taa cogoya min na k'o da yira the direction that we want our country to go. Ameriki jamana ale ye jamana fila dɔrɔn de ye duniya kɔnɔna la minnu bɛ se ka salen politiki k'o bila a ka kɛnɛma jamanadenw kan tɔ kelen o ye Eritre ni ale ye farafina kɔrɔyanfan jamana dɔ ye Emerson ale y'a ɲɛfɔ ko ali ni ale ye Ameriki jamanaden ye mun bɛ kɔ kan ko mun ye jamana ka salen ko ye ko o nafa ka bon kosɛbɛ ni ɲinan kalata ninnu na There are many tax ningali issues camanba de bɛ salen koɲa ninnu na ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase anw jamanadenw ma i ka kalata o y'i kumakan ye an bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ye i k'a lawaleya cogo dɔ la ka da kan an kunkan ko don wa an ka kalata ale bɛ se ka danfara kɛ Ameriki kɔnɔna la nka duniya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la also around the world. Joan Okorodudu ale fɛnɛ ye Ameriki jamanaden mun sigilen bɛ Nairobi ale ko ale votela jamana kɔ kan kalata 2020 wagati la wa ko a bɛna kɛ ɲina fɛnɛ ni muso in n'ale kɛn yɛrɛ ye baarakɛla ye mun si ye san 66 ye ko nafa mun bɛ tungarankew ka kalata la ko a tɛ se ka fɔ ka ban ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲinan kalata in mun ni a jalen don kosɛbɛ We must not be complacent. We must. an b'an k'an sigi an yɛrɛ ma ten an k'an ka wuli ka taa kalata ne tɛna saliya kalata koɲa la ne ye Ameriki jamana den ye wa ne ye kalata kuma bɛɛ wa n bɛna to kalata la hali ni n kan ka munuma ka taa nafaba de bɛ kala tali la kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲina This is, and especially for this year. Emerson a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ale ye fanga ɲini kunnafonidiw kɛ ani kalatalaw ka tɔgɔ sɛbɛnni yaasa ka se ka u dusu lami Amerikɛn minnu bɛ Kenya u ka t'u tɔgɔ sɛbɛ ka kalata ani k'u da don ɲinan kalata koɲa la One of the things that many fɛn minnu US bɛ yen citizens ni around Ameriki the jamanaden world caman need to know duniya kɔnɔna la just u mago b'a la reminding k'o them that dɔn they have o de ye this k'a right. fɔ So ko kalata y'u ka we have a hakɛ ye duty to a reach jagoyalen out don to an them kan and to be an k'an able bolo labɔ and be wa an k'an available ka an yɛrɛ wherever bɛn US an ma citizens Ameriki are, jamanaden and bɛ to fan o be there fan and u answer ka kɛ questions yan that they ani u might ka have about jaabili this. How kɛ do I do nin this? waleya in na Why a bɛ should I kɛ cogo do di this? mun na What's kan ka kɛ necessary? mun de So we're ɲininen in don a la various an bɛɛ kan ka places kɛ around, Kenya yɔrɔ Kenya. bɛɛ la ni Ameriki jamanaden fila minnu bɛ
tena to kɛrɛfɛla la ni kalata in kɔɲa na ko wa u ben'u da don a la ko hali n'a kɛra a bɛ kɛ yɔrɔjan fɛ. dɔ farali dayirimɛ minɛnw sɔngɔw kan kɛlen bɛ gwɛlɛyaba waleyaw ye mɔgɔ caaman bolo bamakɔ. mariam kuyate VOA banbara ka lasilikɛla ale bɛ a ɲɛfɔ an ye. fɛn min ka nɔgɔn nakɛnɛw dɔrɔn de ka nɔgɔn n'o tɛ fɛn bɛɛ ye gɛlɛma ye. an b'an débrouiller k'a dun ten an bɛ min ka foyi ɲɔgɔn nɔfɛ bi denmisɛnninw tɔ tɛ masaw la. aw bɔla ka gabu kɔnɔ donsow de ka seereyaw lamɛn ni waati in na ka kɛɲɛ n'an ka sugu kɔnɔnaw gɛlɛya ye sabula bi an ka suguw kɔnɔ dala dumuniw sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a yɛrɛ bɔla an ka nakɔ sɛnɛfɛnw na tamati b'o la ani supɔmuw gɔyɔw forontow olu kɔni sɔngɔ ka nɔgɔ dɔɔni nka dala dumuni gɛlɛmamaw malo pomtɛri tulu sogo nɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ da yɛrɛ tɛ se ka tugu olu yɛrɛ sɔngɔko la nin waati in na fɛn min yɛrɛ kelen bɛ ka gɛlɛyaba de lase gabu kɔnɔ donsow ma i bɛ muso caman ta bi an ka sugu kɔnɔnaw la minnu bɛ to munumunu salow la u t'a dɔn u bɛna se ka nan kelen min san. wari nasɔngɔ min d'i ma hali i t'a dɔn yɛrɛ a bɛ na min sɔrɔ parce que i yɛrɛ de b'i kun wariw bɛɛ fara walasa n'a ka ja ne yɛrɛ bɛ nakɔ kɔnɔfɛnw de feere i b'o wari dɔ de kɛ ka nasɔngɔ dafa n'o tɛ wari min bɛ di a t'a bɔ dɛ. mali ye sɛnɛkɛ jamana ye siga fosi kɔni t'o la sabula fɛn caman bɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ malo bɛ sɛnɛ yan kaba bɛ sɛnɛ yan ɲɔ bɛ sɛnɛ yan tiga bɛ sɛnɛ yan keninge bɛ sɛnɛ yan nɔ pomtɛri bɛ sɛnɛ yan yiriden caman bɛ sɛnɛ yan wa bagan caman fɛnɛ bɛ lamara an fɛ yan nɔ nka o bɛɛ n'a ta an ka dala dumuniw sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛlɛ jumɛnw de kan ka jalatigɛ o ko la maa dama dɔ b'u hakilinataw d'an ma. ka nɔgɔ nɔgɔya pour que dɔ bɛ se ka bɔ an ka sɔngɔ na. n'i y'a ye marchandise nin b'a ta kɛ 100 nin b'a ta kɛ 20 ye nin b'a ta kɛ 30 a kɛra Californie an bɛɛ b'an yɛrɛ ye tɛ ni faamaw ye prix sigi jamana bɛ nɔgɔya. an ka yalaw senfɛ sugu kɔnɔnaw la kumakan kelen o de bɛ maliyɛnw da dun ka fa u ka sabati ko baw jamana ka ɲɛtaga b'o de la. Bamako, mariam kuyate VOA banbara tɔgɔ la. ayiwa ni y'an selen ye an ka kunnafoniw ta ko filanan laban waatiw kuncɛ kumaw ma a y'i to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na an ka kunnafoni tɔw laseliw kɛ aw ye a k'an bɛn sɔɔni. Novembre kalo tile 5 san 2024 Ameriki jamanadenw welelen no ka na gindo soni kɔnɔ u ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Ameriki wasadenso olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma meriw la kalatalaw olu sago o de bɛna Ameriki tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinaw donni ni bɔli koɲaw kan Ameriki kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛ ni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmukanw na yasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye jateminɛlu a y'aw jija an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ novembre kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔw kɔ a bɛ sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook aw kana ɲina fɛnɛ YouTube VOA banbara kɔ a y'aw sɔgɔ VOA banbara la yasa a bɛ se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ Ameriki kan ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kan ni ale bɛ kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 terikɛ aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw la VOA banbara. ni y'an seginnen ka na an ka studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC awa an b'an semafa an bɛ taa Burkina jamana kan Burkina jamana ye tasibila kɛ bi mɔgɔw minnu ni tora san 2014 wulikajɔ la san 10 dankarili kɔfɛ Blaise Compaoré ka fangaw la Kader Traoré VOA ka laselikɛla ka bɔ Wagadugu. Octobre kalo tile 31 san 2014 Octobre kalo tile 31 san 2024 a san 10 le ni Burkina Faso be ɲanamaya kɛra ka taa wulikajɔ min tun kɛra Octobre kalo tile 31 san 2014 kajɔ min tun kɛra sababu ye ka to fasodenw bɔra ko kandi ko olu ma jɛn ni Blaise Compaoré ka fanga ye o kɛra sababu ye ka se ka ale ka fanga dafiri ni san in na san 10 tɛmɛnin kɔ Burkina Faso ye hakilinajigi kɛ ka taa
bɔra ni wulikajɔ min tun kɛra n'an ko insurrection populaire o kɛra sababu ye k'a to maa minnu bɛɛ tu fatura ni wulikajɔ in na ni olu tɔgɔ sɛbɛnnen no an kɔfɛ yan n'o bɛ taa se maa ɲɔgɔnna 50 ma ani n'a sɔrɔla maa ɲɔgɔnna 100 an'a kɔ olu tu jogira kosɛbɛ Burkina Faso lakaw ani o ka jamana ɲɛmaw olu bɔra ka se ka wulikajɔ kɛ ka o ka ɲɛnamayani ani o hakililajigi kɛ ka taa maa fatoli ninnu kɔ ka yira ko Burkina Faso kɔni ale b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya le yala kabiri san 10 sabula ni loni na Blaise Compaoré ale n'a ka gouvernement tun bɛ fɛ ka yɛlɛmani don olu ka sariya sunba ka gafe dɔ la an min wele ko constitution ka se k'a yira ko Blaise Compaoré bɛ se ka sigi tuguni jamana kɔ kan kalafili min tun ka ɲi ka na nka fasodenw bɔra jamana fan bɛɛ la tile 2 kɔnɔ ka yira ko olu ma jɛn ni yɛlɛmani nin ye olu ka sariya sunba la o kɛra sababu ye k'a to olu sera ka Blaise Compaoré kɔni ale gbɛn ka bɔ fanga kunna ka se ka Isaac Zida sigi a nɔ na bi sɔgɔmada in na Burkina Faso ka gouvernement kɔni olu ye o senfa ka se nin yɔrɔ na wasadenbulon ɲɛma ye ale nana Ousmane Buguma ale sera ka na se ka ɲɛnamayali kɛ ka hakililajigi kɛ ka foli kɛ ka inafoli lase maa minnu bɛɛ fatura ni lon in na ka yira fana ko Burkina Faso kɔni ta bi ma fo ka taa bila lon nataw kan olu bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya le yaala la ayiwa fasoden minnu fana bɔra nin kɛnɛ kan olu y'a yira ko n'a sɔrɔla nin wulikajɔ in tun ka kɛ tuguni olu kɔni o labɛnna ka se ka nin wulikajɔ in kɛ sabula faso kɔni ale bɛ taara sira min na o ye taabolo ɲɛnama ye nka olu ka aminako yɛrɛ ye min ye u ka se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ ka taa lankanabaliya min kɔni ale warakantana faso kɔnɔ kabiri waati jamani nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Awa ni an selen ye an ka dɔgɔkun musow ka kɛnɛ kan bi ye juma ye komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na jɛmukan daminɛ na an bɛ an senfa ka boli ka taa Bobo Julaso Burkina an ka laselikɛla Njayi Sanu ale bɛ an bolo nɛgɛ kan awa Sanu an ka foli bɛ i ye i ka bi laseliw olu bɛna tali kɛ dutigi cɛw olu ka yelibaliyaw sow kɔnɔ ka boli ka taa ka musow to Bobo Julaso sigidaw kɔnɔna la kuma b'i bolo. Kajatu Inula tiɲɛ a kɔrɔsira ka ye ko cɛ kelen kelen lo so ma sɛgɛrɛ baara jiginni kɔ baro kɛni kɔ ni furumuso caman ye an ma faamuya ko cɛ minnu bɛ tilen bɛ ka kɛnɛmala la olu lo ka ca awa caman tugu bɛ olu bɛ taa don fo dugutila ma wagati kamasɔrɔ nin ye ko ye minnu fiɲɛ biɲɛ bɛ taa se denbaya ma a mana kɛ jagokɛla ye o bolola baarakɛla walima tubabu baarakɛla cɛw kɔni tɛ fɔn daliliw la ka ninnu ko ninnu la expliquer mɔgɔw ye ayiwa Kajatu a bɛna a ye n ka nin masalani kɔrɔ n ye min labɛn k'a bila aw bolo kɔrɔ a bɛ bɛn ni muso caman ye minnu tɛ musalakani kɛ k'o ka degunna k'o bila kɛnɛ kan an ka jɛn k'a lamɛn. An bi yɔrɔ min na bi Gwaso laadaw tiɲɛna cɛ mana bɔ so a t'i kɔfilɛ tugun cɛ ye baara ye nka baara tɛmɛni kɔ ka t'i baro i teriw fɛ fo dugutina o ye Bobo cɛ laadaw ye awa Kindo si bɛ taara sanji 70 ra a bɛ fɔlɔ cɛ ani bitaw danfara sigi. An kɛra bɔ baara la ka na an bɛ ji bɔ ka d'a ma a bɛ ko an bɛ taa dumuni d'a ma an bɛ sigi ka baro kɛ ka don k'a la mais bi bɛna n'i ko kamalen ka ko ka sigi ka baro kɛ n'a ka muso ye o ye mɔgɔ kelen kelen ye. A ko sugu bɛ yɔrɔ bɛɛ la bi Gwaso min bɛ denfa sɔrɔ a bɛ sigi k'i baro baarada tɛmɛni kɔ n'a ka denbaya ye k'i nisɔndiya o sɔrɔ man di an bɛnna ni Mama Bamba ye sugu fiyɛra. A bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ parce que ni cɛ jiginna ka baara a ka ɲi ka na furu kɔnɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan sigi ka baro kɛ ka denmisɛnw fana tagabolo filɛ o fana kan a fana bɛ fara ka k'i dɛmɛ ka denmisɛnw fana filɛ. Mais est-ce que baara lo t'a kɛ olu mɛ ten kɛnɛma dɔw bɛ na fɔ dɔw ta kɔni tɛ baara ye ni dimanche sera dɔrɔn samedi o bɔra comme ta weekend na musow dɔ bɛ sɔn ni denw ye. Hali sibiri ni karidon minnu na baara man teli ka kɛ cɛw tɛ sigira so caman jɔra n'a ye i n'a fɔ jagokɛla Musa Wɛrme. Ne bɛ bɔ so 7h35 bon waati dɔ an bɛ se ka don an bɛ don comme 18h30 souvent à 20h bon n'i y'a ye fana fɛn min b'a bila an bɛ se ka 20h sɔrɔ waati dɔ o b'an ka kɛ comme waati dɔ an bɛ sigi barodaw la gɛrɛndaw la baro la bon weekend na bon an bɛ se ka taa kɔɲɔyɔrɔ la mais kɔɲɔ kɔni an b'a dɔn kɔɲɔ waati nin ale 20h 21h kɔni waati dɔ an bɛ se k'o sɔrɔ kɛnɛma la. A mana kɛ borola baarakɛbaga ye jagokɛla walima tubabu baarakɛla bɛɛ lo bɛ tilenkɛ kɛra kɛnɛma Honoré Do Sanu ye tubabu baarakɛla ye. An ka jago fo n bɛ taa fo sɔgɔ su fɛ de. E b'u to mulo la fo ka sɔgɔ su fɛ bɛɛ bɛ baara jigin wagati la. Oui bɛɛ bɛ baara jigin wagati la mais bon n'an bɔra service la nin
bon an fana b'a filɛ ni teriw ye fana bon an fana bɛ se ka boli tɔs min na pour que ka se ka ko fara ɲɔgɔn kan affaire o et puis t'a sɔrɔ fana denmisɛnw bɛɛ sunɔgɔra voilà même kunu yɛrɛ ne ma don joona n taara sɔrɔ fana bon denmisɛnw kɔni lara ka ban bi sɔgɔmada na fana bɛɛ bɛ préparer ka bɔ tuguni an ka fɔ a bɛ fiɲɛ don ko la baara jigira Sharif Kɔnpawure ni Alijuma Tarawele ma so sɔrɔ ban o bɛ bisitro ra buteli sumani fo k'a kɔ wasi o b'o ɲɛfɛ Alijuma Tarawele ye kuma ta ka taa so ka taa to so kɔnɔ mankan na tan o tɛ se ka mɛn dɛ a kɛla digina ko le ye sisan kɛ n'o tɛ a bɛ taa sigi ka to ka ɲɔgɔn filɛ dɔrɔn a bɛ ekɔliso la o fana ma nɔgɔ c'est ça le problème. Mais est-ce que le bête jouer denmisɛnninw ka a tɛ jouer o kan parce que diɲɛ yɛrɛ bɛ cogoya min na nin ye diɲɛ taamasiyɛn dɔ le ye fana ta voilà fo k'a lɔn k'a fɔ ko JP bɔra ka taa wari le yara ka na lɔn n'o kungo ye n'a bɛɛ ko a bɛna sigi so kɔnɔ ɲɔgɔn kan a b'o opportunité bɔ cogo di a yɛrɛ b'a lɔn bibi nin na c'est à dire mɔgɔw ka sara t'o bɔ la. jogo kura min filɛ nin ye bi cɛw ra muso caman jɔrɔna kolu Fatumata Gira ye furumuso dɔ ye. Den dɔ yɛrɛ bɛ a t'a fakɛ lɔ mais fakɛ ma voyage ma taa yɔrɔ si a bɛ bobo yan a bɛ soli ka bɔ ɲana ka don a bɛna taa sɔrɔ den dara a tin ti don fakɛman na parce que a tɛ fakɛman sɔrɔ ka tulon kɛ n'a ye denmisɛnninw yɛrɛ tɛ siran n'u ye a kɛra komi an kɛra filan ye quoi mais n'u fakɛ ko milu k'u ka na min kɛ o t'a kɛ ni dɔw bɛ n'a puruna ka don so a bɛ taa sigi n'a ka appareil ni muso kuma n'a fɛ a t'a jaabi ni den yɛrɛ gɛrɛla k'a bɛ kuma a fɛ mankan kama a bɛ den gɛn den yɛrɛ tɛ se ka taa sɔrɔ ka tulon kɛ n'a fakɛ ye. An baw ka kɔrɔsi taara gaso caman fereke kun ye nin ye bi. Muso yɛrɛ dusu tɛ diya n'a baramuso ye parce que n'a dusu man di n'i ka denkɛ ye wajibi a bɛ s'an ma bɔɔni yɛrɛ tɛmɛna dan kan a muso filatigi bɛ bɔ a muso sabatigi bɛ bɔ 20h 0h kɛ bɛ bɔ ka na est ce que nin ye hɛrɛ ya i bɛ dumuni bɛɛ labɛn ka bila tabili kan ni kɛ nana ka fara a ye fara kɛnɛma kɛ e bɛ sa pe ɲɛna ko i kɛ bɛna sigi kɔrɔ a bɛ lafi i b'a ye mɔntɔ ma kan bɛ bɔra a bɛ bɔra e bɛ sigi i bɛ miiri mun na sisan a ma taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ wa furu ni yɛrɛ kɛnɛ caman bɛɛ o de ye nin ye. A mana kɛ cogo cogo dɔw fɛ kɔni ka di i n'a fɔ Abiba Tarawele. A ka ca Ala fɛ kuma dɔ la a kɔni bɛ don n'a ye fitiri seli kɛrɛ ma a bɛna don min bɛ an bɛ sigi ka baro kan n'a ka denmisɛnw fo n'a bɛna denmisɛnw yɛrɛ kɔntan don ko papa nana o boli k'a kunbɛn. A nisɔndiya ye jumɛn ye ele kan. Bon tiɲɛna ne kɔni nisɔn ka di parce que ne yɛrɛ ye ne cɛ minɛ ne denmisɛnw bolila k'a kunbɛn ne yɛrɛ nisɔn ka di parce que o b'a dɔn ko fakɛ ɲɛnama bɛ o fɛ mais ele t'i ye so i ka denbayaw yɛrɛ i bɛna sɔrɔ denmisɛnninw la n'o kuma dɔ la i bɛ soli ka bɔ denmisɛnw yɛrɛ t'i ye donc denmisɛnw tɛ se ka i kanu sɔrɔ quoi. Muso caman y'u ka du kɔnɔna Amina ko lakari anw ye k'a sabu kɛ cɛw ka ayiwa aw kɛtɔ filɛ k'a filɛ i n'a fɔ anw Karija an bɛna faamuya yɔrɔ la an kɔni ka hakilina taara muso caman dɔ bɛ ni n'u degun nin ye bari mɔgɔw fɛ cɛw ka sosigibaliya o tɛ ko belebele ye nka a y'a ye ko a kɔlɔlɔ o ka ca gaso la barisa a bɛ na ni mankan misɛn caman ye ale de fana a bɛ fiɲɛ bila denmisɛnw ka lamɔ sira kan ayiwa Karija ni kɛra sababu ye musolakaw fɛ an ka jabaranin nin kɔnɔ k'o ka Amina ko yira diɲɛ bɛɛ ra k'an bɛn lɔgɔkun wɛrɛ. An ka foli bɛ i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Sanu Jɛnɛba Njayi ye ka bɔ Bobo Julaso a tun bɛ ka kuma bi an ye cɛmisɛnninw olu ka boli ka furumusow to so kɔnɔ ka u kunda fan wɛrɛw kan n'u baaraw jiginna ayiwa sisan an bɛ tɛmɛ ni Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan. Basketball Africa League n'o ye Bali ye basketi ɲɔgɔndan belebele don farafinna a nata ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan minnu bɛ Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ ko fɔ u bɛ tan Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan ka daminɛ novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 10 na Stade Malien de Bamako ye basket tanaba dɔw ta Boubacar Kanoté stade degeli karamɔgɔ an ye renfort minnu demandé ni ala barika la n'an y'u bɛɛ sɔrɔ bi an bɛ ka labɛn de kɛ walasa ko olu fana sen filɛ k'a lajɛ n'u ni an ka effectif kɔrɔlen bɛ taga cogo mun yanni compétition yɛrɛ don cɛ parce que tile 5 ɲɔgɔnna bɛɛ b'an bolo hali bi pour que ka se ka u fara ɲɔgɔn kan parce que a ma nɔgɔn joueur kuraw nalen k'a fara joueur kɔrɔlenw kan a ma nɔgɔn dɔɔnin mais n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka concentré hakili la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna. Ni ko renfort basket tara kuraw nana u bɔra yɔrɔ jumɛn ani jɔni don ani mɔgɔ joli don. Awɔ an ye mɔgɔ 5 de sɔrɔ quartier Jara ale bɛ États-Unis 2 ni 2 Hussein ni Hassan
olu fana bɛ États-Unis ani Mamadou Dougouré o fana bɛ États-Unis ani Jambo ale bɛ Faransi an y'olu mɔgɔ 5 de sɔrɔ an bɛna olu de sen na filɛ k'an ka tata ta olu la u mɔgɔ 5 la k'o fara an ka effectif kɔrɔlen kan walasa an bɛ se ka se sɔrɔ cogo min Abidjan jamana kan. O kɔrɔ ko laɲini ka bon kosɛbɛ ni kɛnɛ kan Abidjan. Laɲini ka bon kosɛbɛ parce que an tagakun don an bɛ fɛ ka ye équipe fila min kan ka qualifier an bɛ fɛ ka ye o kɛnɛ an bɛ fɛ ka ye o fila la soit an bɛ kɛ premier ou bien an bɛ kɛ deuxième o yɛrɛ de an ka laɲini o de to an ye ci bila an ka renfort minnu bɔra États-Unis ni Faransi ka na walasa an bɛ se ka se sɔrɔ. O kɔrɔ ye min ye hakiliyanfan n'o ye état d'esprit ye o ka ɲi kosɛbɛ i ka baskettannaw ani e yɛrɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. État d'esprit ka ɲi parce que an bɛɛ ye maliyɛn de c'est vrai o bɛ ka jouer États-Unis mais o bɔra yan de ka taa États-Unis adaptation an tɛ se ka adaptation ko kuma fɔ parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn équipe nationale sira kan bon équipe n'a nana équipe fana sira kan o ɲɔgɔn dɔn c'est facile parce que maliyɛnw de don u bɛ bamanankan u bɛ anglais fɔ u bɛ bamanankan fɔ u bɛ français fɔ donc ne bolo o baara ka nɔgɔ an bolo o de y'a to an ma sɔn ka renfort ta yɔrɔ wɛrɛ la an y'a kɛ maliyɛnw de ye. Stade malien delila ka ye kɛnɛ kan bali kɛnɛ kan Rwanda o kɔrɔ ye min ye ni se dira aw ma ni Ala ye se di aw ma Abidjan a b'a fɛ ka se conférence kɛnɛ kan ka se fo yɔrɔ jan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan n'i ma fili. Awɔ parce que an kɛra troisième ye fɔlɔ an bɛ k'a ɲini nin sen ka qualifier ka taa conférence la n'an qualifiera ka taa conférence la an kɛra sabanan ye an ka laban tɛmɛnen na an b'a ɲini sa ka kɛ fɔlɔ ye ou bien filanan ye o de y'an ka objectif yɛrɛ. Degeliw bɛ sen na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don. Ayiwa sisan ka fɔ ɲɛna nin y'an seli an ka jɛmukan kunnafoni ninnu kuncɛ waatiw ma nin bɛna dansigi k'a la nin b'an ka dɔgɔkun fana kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kuncɛ awa ka laseliw kɛ aw ye ayiwa sisan an b'a fɔ kɛnɛ ale bɛna kɛ bi u bɛna kuma fɛn min ye l'Amérique jamanakuntigi sigiw an ye kɛnɛsigi min kɛ ni diaspora ye Washington DC yan nɔ a bɛna bila a la tuguni k'a lasegi mɔgɔw bɛ se k'a lamɛn kɛnɛ Mohamed Ture ka o kɛnɛ kan ka laseli kɛ aw ye fana dɔgɔkun nata in na n'o ye ntɛnɛndon ye k'a daminɛ ntɛnɛn na tarata don Novembre kalo tile 5 l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalaw bɛna na ta a kɛnɛsigiw minnu bɛna kɛ awa an ka laselikɛlaw olu bɛna taama ka taa yɔrɔ caman kɔnɔna la l'Amérique y'an yɛrɛ ani minnu fana bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan an bɛna kunnafoniw kɛ ɲɔgɔn kan awa ka tile kelen ka journée électorale k'a kɛ k'a di VOA Bambara kan ayiwa an ka lamɛnnikɛlaw ma duniya fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa ka foli ani tanuni kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye an ka Malikura jɛmukan ye bi Novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 an ka foli bɛ aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bɛ a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Novembre kalo tile 5 san 2024 Amérique jamanadenw welelen no ka na gindo soni kɔnɔ u ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Amérique wasadenso olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma mairie la kalatalaw olu sago o de bɛna Amérique tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinanw donni ni bɔli koɲaw kan Amérique kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛ ni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmu
jɛmukanw na yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye. Jateminɛlu a y'aw jija an bena jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ nɔvanburu kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔw kɔ. A be sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook. Aw kana ɲina fɛnɛ. La Voz de América presenta